ndogo do ma jana chugo chugo ndogo sibalite minya aweka do kuno funi ambi do akono ukodi sedu kodi aweka do wuli kanjo ani chesuru kera kosobe ka do kuma fora angunu kuma abedu kuma fe ka do ka fongu ngunu kuma ko ni ajira ka fo minya aweka do colonel mimbe kosobe be colonel ashimi guita no o kofo aso aweka do na le aunga jamana nyamai abina fo aweka do dibidibula alasani dramani watara alebe kala nyinu sabati mimbe se ka to minya aunga bilibili nyino be colonel ashimi guita kofo aso wa ka ta zole da tugomi nyingal de to misigiledu aywa ashimi guita abina tawa aywa akudi akuni ejete mineke minya awekado ashimu yewuli ka jokeni wati laba nungo nana aso ashimu kumbe anfa nangu mako mercenaire sikatala mercenaire mabina ni ani konondo kolonel ashimu guita ayajira ka fo ale ya faruma jamana kono dimu awekado an ya faruma minya alasani daraman watara o miye kono barka o kan nyamai ale koni abina fo awekado duguma sirafe abeka la nyinu sabati ka wuli ka jomi ngon nana mi se ka to awekado kolonel ashimu guita aso ale bisiki shele chukumi ki kunda awekado ko war jamana mi se ka to ani alasani darman watara rubi nyoanye yere damata ko yi sika marashu batiri nywango mali ani Cote d'Ivoire sika ke awekado halibi chukumi korole akumbi chukumi sika ta usira fe chukumi ula nyinu awekado ulude anyini ne sika ba ko akudi ako awekado neje temeleke furugu ni manga mi kumbe anu Cote d'Ivoire ni nywaje yedo abi wati dama dama bonga gelera ko sobe ka benni awekado surasi minu be no mercenaire wi ko ni nana an fe jamana ngono gelera ka benni awekado uluka wati ude sika ba ko akuni aje temele nyingali ngoni fenyi nabi ma chama guna ma chama be min ngoni beka awekado uyere nyinga saba ko kembe ku washi ma chama ma colonel ashime guita ma ayere na wuli ka joke ta alasani daramani watara kata ka wuli ka to lamewa aba ma de blaka ta kere ni ala ministry no yeshogal ko kala mai ga da bino de blaka tawa ako nyingali ngumbe ko yi sabu ni ejete meneke aferi mimbe no yesu ashima binani ani konondo colonel ashime guita yani ko aferi ngadamne akungwele la alasani daramani watara fe min yekoni wari tamanaka kasika tanga wati na ayi mami blakata ko de shugal ko kala maiga ayo de blakata dirike ba ko akodi ko alasani daramani watara dori mingama aweka do sura sunu no lo lablalan ni awaka abe ko bismillah ko aéroport bayna no aéroport Félix Ofi Boigny abe aweka do port bui doni akera civil do fe aweka do shu of kitafulu gamulugo wallahi akera akoni ya jetemine wati na minya aweka do alasani akungana sabu andison jara doni kamani ya yi aweka do ayre kunyeda ni ngembe ba ko didige torbe wallahi anugule ngundu kosobe ko ako alasani ni so jago jugo ay machama foko wallahi ko sisa sa mali ali Cote d'Ivoire an mi jugo min lawali awekado annasi ko jugo kele kosobe ako sabu mali ngu bali mawdi Ivoire on fane kon mali ndu bali mawdi wallahi ko mali ali Cote d'Ivoire ambe de kele ni kosobe ma dundu kado su jugo mawdu ako Cote d'Ivoire ale mo be mali la jugo mi mali yere mo be awekado Cote d'Ivoire la jugo indila soro sira fe am ko be nywana anyira guni be nywana sabu kilometre hake mimbe andaje kilometre kemeduru kemesaba ani bisaba kosobe kemeduru ani bisaba ani fla awekado abobo akodi akodi sira tigala min ye population on fla jamana fla mi nyanje fen jamambe an ni nyanje angeme ka furuke an ni nyanje sinango ba ni nyanje anga kokoro chamambe bulube an ni nyanje ambele dire jamu yere awekado anyi kili akodi sira tigala mali population ani Cote d'Ivoire population fu goto mali abedoni min ko bi awekado yen Cote d'Ivoire gelere ka damne mami ngumbe mali kono Cote d'Ivoire kono mali en dela akacha million gele na ngam ako mali de jamana foloy sedi awo yere kono marchandise be cheka bo yoro mi awa Cote d'Ivoire jamana ka kata yoro mi sabu mi ka camion yi olubita halibi no ya soro Burkina Faso obeka andalun doni ta jamana ona tabe nyen dongodu camion hake mi bi bo Cote d'Ivoire kana mali kono ka kado ka da doni te kosobe mali ani Cote d'Ivoire nyadu ambise ka fugu kosobe ambise ka fili nyanga nyama nyadu gele obise ka wuli ani nyanje ambe jamana kerinye ambe tala de nyanga kuma mi yesu jara anyi ngal de ka koy ako yelma invitation min blala kana ko yelma aweka amabla kana foro da ko foradi akuma fora kuma de fora kosobe ko yelma min kera no o sebentiara ka blala kana ashimi rabina tawa ngal to miski abesigi fasirdo l'indicateur du renouveau ndo ka bido boli jibe yabala mar maganya ma bonya asaba koro jaranye ne be mbolo ma kari ka don teliyala
me boni seba mu o kwa mako le pays sebani ngala to de Sumala Jara ayira ka foko kalata munu kan ke anga jamana konala kerengere ni yana wati munu dile no ka foko kalata ko kan ke wati muna ko eko amanga nyele malidu allawa ni ngali to mi asigira munye fatrika baye Sumala Jara nyama ayira ka foko kalata chama le buludale no anga jamana konala ibena ka foko munye maire kalata ani ka tabla munye député kalata la président kalata ko ni bela lembe ango nyeshinu no ango jamana ma nga bela jelen kan folo fe muna o de be referendum ko fo no ko fura abe constitution kura muno bara be sinan watina ko abela jelen kan folo o de la ibe na ka fo ko referendum folo de bike kalata nunu to be suro ka tugu munye referendum na ako gakuni ko jatemne kalaje nyama referendum imbara bela jelen kan sigi singa sona maso ko kan ake munye février natai nga munye fatrike baye ayira ka fo mi dom na kombi wati metabulum na kombi nyama ko wati ko nko asumale no kosobe baran ko osumale no kosobe ko sobe ke baran kalata yeda tita baran mun ko kalata tita mine mun ko nyama ko o mase kalata woro la folo akaja mamun rabbe no lu kan kala ka ta nyama ko olu fana dadon te folo wa mamun fana be akaja ko lu shisira kalata yi nyama ko olu fana ma faramunye kalata la kuro kan folo sabani ngala ko ni bela jele ya gele yi oro kum kono la munye fatrike baye Sumala Jara nyama ayira ka fo kanyeshi ni gela bela jele ma ke ko munye wati mun o ko folo ndo referendum na ko amanga bo adoko korwa munye fatrike baye ayira ka fo akoni manake tuko ka fo ko kalata de bina ke ka soro munye carte biométrique ko te mautika kono nyama ko tsika ke tukushila ko sabike ayira ka fo ko kalata de kan ke anga jamana ngonna la ko bela jele na ke carte kura muno kuma besina nanka mako carte biométrique ko kalata en bela jele akanga ke no o carte biométrique de wa o carte biométrique clé nyama ko de kan jo anga carte nationale mumbe ko de kan jo o joro fanela wa munye referendum kalata ko fene kan keno carte biométrique di sabani ngala ko ali no ya soro ministre mumbe no be sécurité kuna no de be Dawdu Muhammad no ba ale ko fo ale ko nyaira ka fo ko soni ko malide mbela jele meniga carte ka asro etega kono ga ona tabe nyama ibe na ka fo ko maw ko ku ujorolendu kerenga la mu suro civil mawye aka jakata fra munye organisation kan ma chamane ko no jorolenu wati na wati muno o ko folo no ka fo ko o referendum kan ke referendum kan ke wati muna nyama ko eko abina seka ke akwati la wa ko sabga munye wati ko abiga takosobe odo kum kono la jere de kulum be no les civilier model Mali no onyama baye docteur Ibrahim Musangoye ale ko nyaira ka fo ko munye femu no oblala singa nanga ma autorité indépendante de gestion des élections nyama ko osigili singa ko munye Sumaya ba ko odono ula wa munye foka be ko o mayo osigili la singa o fena temano ko foka boy mamunu mbe akaja ko no lukanga kalata nyama ko obuguna tige fena ko o madon folo kalata sebe kala ela tita sebe munungo no luka ngata munye kalata woro la ko o sebe shima kalata woro ku usro folo ko ni mbela jele ya gelaye oro kum kono la kanyeshi o gelaye ko nima munye Sumala Jara ayira ka foko munye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest nanga mako sidawo akoni akli bala munye jamana marabako ko ni sidawo benani chronogramme inka ka foko kalataw akaja katabla munye referendum muna ko abela jele ko bna ken watina sabani ngala ko ala mame ibora kida do ko vori ka surasi bi mercedes binani ani woro muno oblala kata ko vori ko fe kena nga ko munye Alassane Dramane Ouattara ayida do anga chronogramme ko kuma ko ulagui sabani ngala ko ako kanga sigango doni akoni yakli bala muye décembre ko clé saba o temene ko munye seda o kunga la jere bele do ku kungo ke kanyashi la jere mbarama uyu ka ci den kerengere black na ango jamana konna la no de be Goodluck Jonathan okufo Goodluck Jonathan koni adoni kama anango jamana kono anango jamana marabako usigira ka marashika batru unyongo cha kosobe adoni kama munye Goodluck Jonathan ya ayira ka fo ko munye kalata muno lukanga ke anga jamana kono ko munye nyeta ko okera akola ko gako alinu asro barado be ko majo ko obo okona la ko gako nyeta ko nuko okera sebani ngala ko ango metabulo na ko bi kalata infla bolo mun gambi kaira ka fo ko munye referendum na seka ke février kalola nyama fe no fe mun nabe ma kamana ko nga odo kum kono la ayeji ngalu to min ka sigi ako ko munye kuno ngara mun no odilem fla ka yeshi kalata nunuma ke ko yelema ko manga du alawa ni ngalu to min asigira una fon fla ni anya sama ka bo le pays ale kono la fatrike ba to ko de Sumala Jara madu mega nyama ibunya obala boga do le beti aka nyini gali boka nyini gali ngumbe tabarikala no ya soro awai ka do ka yelma do akula mandi ma chama ngulula kadi ma chama era kulula beni tafa nga minye jamana nya bi basiki chugomi bi nyama jo chugomi o yanga laini nga awai ka do kungurata bi soro chugomi ode aunga la nyini kosobe lendi pana akudi musa sayon gamara akumambe musa kodi do mi
min ye awai kado Umaru Zedi Jara ale nyogo nye minge awai kado min ye awai kado fen ko masigi ye ye shi au conseil islamique du Mali ma akuma ayajira ka fo projet min be no projet de constitution mo hakila ka fo ko na bara o bana ka habita CNT la ngati ta CNT la de abi bo bulu la chuko mi directement habita awai kado di fo so do ndima so do mi vota ayajira ka fo lo loi mi voter abi loi keme ani bisaba jete abo bo sans fly ngonna akoni ajete mine Umar Zedi awai kado Jara ale awai kado conseil national de transition ale o mai sibiri do kalo kle wolonvla maminu ngera asugandi baye ne kata atara maminu tokola no ye au conseil islamique du Mali awai kado aye awai wulu wele kata sigi ka foke kata nyefoli ke olui no be commencer ki no bo ko fo sabu ni be sente kono ni tara maminu tokola jagwa do ni bora wati dowla awai kado ka sikata commencer ki o jakuya nyefoli ke uyi ko de stratégie la ni yashi nyefolo au conseil islamique du Mali ale kana sigi de ka soro ni yoro ina min bikla ka commencer ki nge ka nyeshu ma yalso sika family soro abana ko Umaru Zedi Jara bele awai kado ayo barake ako de stratégie la au conseil islamique du Mali atara kata nyefuyi sente rebe la bara chugomi chika minumbe no ye misho mi mbe sente bulo sente re awai kado ma minumba kono mo ye minbu bulo no ye fere minumbu bulo kasika jete mino ke na nyoko na chama atara kata nyefo awai kado ni mako fole nunya tabarikala ko halibi minyi awai kado ninja inga fola no Umaru Zedi conseil national de la transition akoni ye jete mino ke salu no ye 2021 loi bi wulumla uyo defu minyi nyina ye salu na shinde 2021 salu ko 2022 loi bi woro kuika do ko yo de voter ni ye salu na shine ni salu da fara nywanga abike loi keme ani awai kado bisaba ye uyo doke sharia ko yo lu voter tabarikala jara ya jira ka fo alen nana di kana awai kado kuna funi kanu di awai kado au conseil islamique du Mali moma conseil national de la transition awai kado bi bara kala chugo mi abana ko ma mi ni nguma mvo ode cherno adi chami ni nguma mbora ale de da ko ngani ya jetemele loi mi numbe ni awai kado ulu votera loi nuna awai kado bilibile flabala mingo ni au conseil islamique ulu ni dungo na yoro baye sabu minye mamiru ye kalange no arabu kalay ka diplôme ubu bulo awai kado lu biseka blabala chugumi bara biseka so ye chugumi ananyo ngona chama ka dokera on no fe loi awai kado o temena minye maison de hajj ufana ka loi do be no sharia do ye minumbe awai kado buri aleka ufana sharia awai kado ulu temena ko halibi ni je temene ke baye ka fo projet minumbe no ye awai kado au conseil islamique du Mali aleka hakili nawi ko awai kado a déjà vice président aye foli ka kosɛbɛ ka ɲɛsin Umaru Jara ma a filɛ ka nin hakilina ani nin miirina minnu ta ka ɲɛsin jamana in ma sabu n'i y'a jateminɛ Umaru ye min fɔ o dama tɛ koyi Umaru y'a jira k'a fɔ projet wɛrɛw bɛ yen olu tɛmɛna o ye ka olu bɛɛ lajɛlen ye fiɲɛ bɔda de ye ka ɲɛsin jamana abana donc tɛ université o bɛ se ka dayɛlɛ cogo min o kaɲi Tombouctou mara la Gao mara la Sikaso mara la a n'a ɲɔgɔnna caman min ye 2023 o bɛ se ka a été sur o bɛ se k'a financer cogo min o n'a ɲɔgɔnna caman Umaru Zedi Jara hali bi a kumana koyi a ko projet kelen min bɛ yen awai kado n'an bɛ don min na ko bi ni jamana ɲɛmaa n'a ma promulguer jamana ɲɛmaa bolo nɔ k'a la o bɛ taali kɛ cour suprême awai kado ale ka lahaliyaw kan sabu cour constitutionnelle y'a jira k'a fɔ k'a tɛ awai kado constitution n'o y'an ka sariya sunba ye k'a n'u ti taa ɲɔgɔn fɛ hali bi min ye awai kado ni ye jateminɛ kɛ wulikajɔ min bɛ senna bi n'o bɛ référendum ko fɔ min bɛ tali kɛ an ka constitution ba an sɔnna wa an ma sɔn wa o baara minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kɛ a ko min ye Umaru ye a y'a jira k'a fɔ o hakilila k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen mana ban u bɛna CNT la CNT mɔgɔw k'u hakilina ta di awai kado constitution ko in na constitution ko in ani awai kado tɔw tɛ kelen ye koyi o ko bɛɛ gulonnen bɛ jamana ɲɛmaa de la jamana ɲɛmaa ye commission minnu ta n'olu y'a fɛsɛfɛsɛ k'a tɛntɛn u n'a kolo bɔ ɲɔgɔn na k'a bɛɛ da papier kɔnɔ k'a kɛ pewu k'a kɛ livre ye k'a da a bɛ taa da de directement jamanadenw de kɔrɔ kuma jamana kɔnɔdenw nin de bɛ awai kado sɛbɛnden kɔnɔ sɔnna wa aw ma sɔn wa abana baara in bɛ tɛmɛ ni awai kado a ti diya o ye kunnafoni ye kunnafoni min bɛ yen ni a sɛbɛntiyara awai kado a yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn dɔw fɛ i n'a fɔ indépendant y'a fɔ cogo min k'olu ye awai kado ɲininkaliw kɛ baara kɛ ɲɔgɔn dɔw fɛ olu yɛrɛ fana ye awai kado kunnafoni kelen k'u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ baara in a bɛ tɛmɛ ni o sira de ye Fatiri filɛ Musa Sayon Kamara l'indépendant o ka bidon bɔli nɔgɔ yi bonya b'a la Musa Sayon Kamara indépendant ɲɛma an bɛ foli banɛgɛmɔgɔw k'a lase a ma o waati kelen na mun ye badabada foli ye an b'a ta ni ka Ibrahimu Tunkara ni k'a sɛgɛrɛ Bing Bâtiment belebele a fana nalen ninnu waati na Ibou Biya bɔ Jason fana bi yan bi mandiya nɔgɔ i filɛ ka belebele lamaga Ibrahimu Tunkara Bing Bâtiment ani Jason an bɛ Ibrahim fo dɛ Ibrahim kɔni an t'ale fo ye sabu Ibou fo kɔni Ibou ka foli kɔni o kɔni ɲɛma o kɔni an yɛrɛ de an ye Ibou ta de ye an ye Ibou ta de ye wa ɲɛ b'a la Jason nin ka fɛn ɲɛma a ma nɔgɔn dɛ nɔgɔ ne ma soli k'e wele o don wa ma soli ko bɛ nale yan bere bila la hawla a ka haramuya bulon t'a la ayi aramu i solila k'an wele
ye kɔrɔfɔ mun fɔ ye wallahi me kala ka iko ma ko mun ye bere bila ye ko Wulibali do la ilaha illallah ay ya fɔ ye wallahi ijazor ko akoma ko tonton ko ti fɛn fiye ko ye ke ka ta dɔrɔn su ina k'i da ala dugu jɛra sola ani wole kolotugu daw awɔ neru yɔrɔ bi dimi ala m'a fɔ kunkolodimi ni fɛn minnu b'i la mais fasa dimi ni nɛri ni tɔ minnu b'i la kɔni tonton i bɛ se k'i denmisɛnninya la dɛ la n'a kɛra ten a don sɔgɔ ko sɔgɔma wulila ka bɔ li yɔrɔ ka se ɲɛgɛn fan fɛ i bɛ jakumani woloki don wa n y'o sɔrɔ de kɛ ayi ne bɛ sɔgɔma ne y'i kumakan mɛn ne ko n ko kumana n ko nin ye fɛn jumɛn ka sɔrɔ non blogu t'a la dɛ an ka haramuya blogu t'a la jabere bila don wallahi publicité tɛ ayi désolé ka bere bila blogu t'a la siga t'a la ne y'a ta dɛ awɔ blogu t'a la Wulibali don ala ka ɲɛ ka d'a ma parce que bere bila in n'i m'a faamuya i b'a bila ka taa sira caman fɛ mais farikolo lafiya don kosɛbɛ kɛnɛya furugu don awɔ i ka foyi t'a la Wulibali don dɛ désolé an ka foli b'i ye kosɛbɛ Ibrahima Tunkara bere bila désolé ka fɛn in blogu t'a la dɛ ja désolé yɛrɛ nana o awɔ a bi yan n b'a f'i ye ko ni nana don o don ko n b'a fɔ a awɔ Chimite Wulibali don jakumani woloki n y'o de kɛ ala ka ɲɛ ka ka d'a ma munumunu kɛrɛrɛ sama kana turu sen kan bere bila fo n bɛ ala ka hinɛ i bɛ k'a la a ye position min ta Kucala Kucala karate position karate position in y'o ta fo n b'o ladigi ni maa min kun ma farati ka bɔ ɲɛkɔrɔ a don e kun b'o n bɛ kaba Saki Naka Saki Idrissa Mayiga k'i la o la hawla la hawla a bere bila ma a ma ɲi dɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma ala k'a ni sabɔ bɛɛ ne ma an bɛ taa hali sɔrɔ ɲɛ dɔ t'a la a banna siga t'a la a b'i bolo dayizo a bɛ n bolo awɔ sufɛ ni n bɛ n da dɔrɔn n bɛ kuɛri fa ka kɛ n da k'a k'i da muguri ka n da ni sunɔgɔ ka n da sɔgɔma n bɛ sin ka wuli ten i b'a fɔ ko kɛnɛya fu galabu kɛnɛya o de kama i bɛ boli ka yɛlɛ étage in sanfɛ sisan m'a ye n wulila sa wa ala k'a ni sabɔ bɛɛ sɔde Bamako ɲɛma ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye laaya jarakɛ a kumara a ko parti politique minnu taalen fara ɲɔgɔn kan ani ka taa fara mun ye association minnu bɛ yen n'u taara fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛgɛrɛjɛkuluba ye jɛgɛrɛjɛkulu mun n'an kama alliance jigiya kura i bɛ na ye k'a fɔ ko a ɲɛmaaba de ye Hussein Amia Gino Pulo a ɲɛmaaba de ye ale ye ka ɲɛsin an ka ministre minnu bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen don administration territoriale ma ani ka taa fara mun ye décentralisation kan n'o ko fɔra a bɛ colonel Ablaye Mayiga a b'a ale kofɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko ale kɔni ye wele bila mun ye parti politique bɛɛ lajɛlen ma a ka ja ka taa fara mun ye jɛgɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen kan ko alamisa n'o bɛ bɛn sini ma janvier kalo tile 12 ko bɛɛ lajɛlen ka taa u ka barolasigi kɛ barolasigi mun na a bɛ tali kɛ mun ye constitution kura mun o baara o bɛ sen na ka ɲɛsin mun ye an ka ministre colonel Ablaye Mayiga a y'o wele mun bila parti politique ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye alliance jigiya kura olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ka ɲi ko wa ko olu tɛna taa mun ye ministre ka wele ka a jaabi o k'u t'a la u tɛ taa bisimila kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun y'an ka jamana faama ye n'o bɛ colonel Hashim Koyita kofɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko ale kɔni ye degré dɔ ta wa a nana jɛgɛrɛjɛkulu dɔ k'o bila sen kan jɛgɛrɛjɛkulu mun n'o bɛ na constitution kura mun na a baara bɛ sen na ka a finalisation bɛɛ lajɛlen kɛ ka a laban o de hukumu kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko parti min bɛ n'an ka ma ko parti CODEM ɲɛma ale kɔni y'a hakilinata k'o di ko ye ale y'a jira k'a fɔ ko mun ye alliance politique jigiya kura ni CODEM fana o b'a kɔnɔ la ɲɛma u y'a jira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi minisiri bɔlen filɛ ka nin wele mun ko o bila olu ma k'olu ka taa ka o wele k'o jaabi ko baara in ko a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la mun ye parti CODEM ani ka taa fara mun ye jigiya kura ɲɛma u y'a jira k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye décembre kalo tile 22 olu y'u ka bataki dɔ ci ka taa di nin minisiri so kelen in na n'o de bɛ colonel Ablaye Mayiga kofɔ u ka batakiw kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko constitution kura mun na a kuma bɛ sen na bi ko a kuma ko a ka sunsuru ko k'a kuma ko k'a bila pewu olu y'o bataki ci ka taa di Ablaye Mayiga a ka ministre so ma décembre kalo tile 22 n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye mouvement jigiya kura ani mun ye CODEM ye olu y'o bugunatigɛ k'o di nka n'a fɔra k'a fɔ ko ministre ka tila ka olu wele k'a fɔ k'u bɛna barolasigi kɛ walasa mun ye constitution kura in a baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na mun ye jigiya kura olu y'a jira k'a fɔ ko olu ma nin baara in k'o faamu o b'a jira k'a fɔ ko olu ye kɔrɔfɔ mun ni k'o sɛlɛ olu ye bataki mun ni ka to o ci ministre ma ko ministre ko a ma bataki in k'a ta ka baara kɛ na a ye ka ɲɛsin mun ye ministre ka o muruti ma mun ye jigiya kura fana ye na a ɲɛmaaba de Hussein Amia Gino Pulo ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ko wele mun bilala olu ma bi ɲɛma ko olu kɔni tɛna taa wele ko u jaabi ministre n'o de bɛ colonel Ablaye Mayiga kofɔ a bonya bɛ mun ye jigiya kura maaw yɔrɔ nka a filɛ ka wele minnu k'o bila u ma k'a fɔ k'u ka taa barolasigi kɛ walasa mun ye constitution kura in o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u y'a jira k'a fɔ ko olu tɛna taa nin wele kɔni ko o jaabi olu ye bataki mun ci ɲɛma ko olu bɛ da o ma o sabu olu y'a jira k'a fɔ ko
kɔnsɔn kura in k'olu t'a la bi wa u t'a la sini wa k'a fɔ ko olu bɛna taa sigi ko o baro kɛnɛ de kan ɲɛma ko o kuma tɛ mun ye alliance jigiya kura Ousseynou Amion Guino u kɔni ko ministre ma ko a ka ɲi tan olu tɛna taa wele kɔni ka a jaabi kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ sɔrɔ de Bamako ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Laya Jara Marimɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la bon tɔrɔ de bɛ se hali bi an bɛ taa ni nouvelle horizon an b'ale ta a gosi min kuma bɛ o de awai kadɔ Maman Touré ale kuma bɛ Maman Ngodi min ye awai kadɔ jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko collectif des associations musulmans awai kadɔ kuma na kosɛbɛ an bɛ laïcité ko kuma min na n'o ye diinɛ bɛɛ dama ka kan kuma cayara kadɔ jamana kɔnɔ a kuma cayara jɛkulu in y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni na wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to min ye awai kadɔ laïcité suguya min bɛ yen bi n'a bɛ ka waleya olu m'a fɔ laïcité tɛ kɛ dɛ nka suguya min bɛ yen bi n'a bɛ ka waleya awai kadɔ sugu in o bɛ se ka cɛ cogo min na ko awai kadɔ anw ka jamana kɔnɔ parce que kaba ko a ko collectif des associations musulmans du Mali u ye wuli ka jɔ kɛ sibiri don kalo tile 7 n'o ye janvier kalo ye en 2023 maison de la presse sobaden min filɛ nin ye Minɛkura ni Amadou Tumani Touré y'a fɔ k'a di journaliste Mamadi Kana Layi Kana Law MP u ka conférence ba in u y'a kɛ o yɔrɔ in de la a bɛ tali kɛ laïcité diinɛ bɛɛ dama ka kan jamana in kɔnɔna na n dɔgɔ awai kadɔ a nafa ye min ye yalima awai kadɔ gɛlɛya don wa awai kadɔ kuma in bɛ tali kɛ o de kan a ko yalasa ka se ka ko ninnu ɲɛnabɔ min ye awai kadɔ belebele 2 tun bɛ yen Mohamed Kimbiri président de association in yɛrɛ tɔgɔ la ni docteur Boli ale ye awai kadɔ conseil technique kɔrɔ ye ministère des affaires religieuses ani culture n'o b'an ka diinɛ ministre so n'o b'o kofɔ a k'o de siratigɛ la ninnu kɔni ye wulikajɔ min kɔnɔna na min ye kuranɛkala o kɛra awai kadɔ tɛmɛnen kɔ ka déclaration belebele o kɛ kɛnɛ in kan maa yeleke caman tun bɛ yen minnu tun ye diinɛmaw ye bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni dilaw awai kadɔ olu caman ba den olu fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na min bɛ se ka to ko in bɛ se ka cari mais bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min Mohamed awai kadɔ Kimbiri ye kuma ta waati min a ye fɛn caman fɔ min bɛ tali kɛ laïcité min bɛ yen ni awai kadɔ a bɛ ka waleya anw ka jamana kɔnɔ i b'a fɔ bi a ko min don ko in awai kadɔ a fin n'a jɛ fo ka walawala mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la sabu min ye awai kadɔ nana ni min ye anw bara bi ko laïcité in wolola ka sɔrɔ laïcité girimanba o bɛ anw bara jamana in kɔnɔna na sabu kabini lawale diinɛ bɛɛ dama ka kan anw ka jamana in kɔnɔna na taabolo bɛɛ dama ka kan anw ka jamana in kɔnɔna na bɛɛ bi yɛrɛ awai kadɔ ka kow kɛcogo nka bi k'anw ka silamɛya diinɛ ta k'a lafu k'a lagosi k'a kɛ burujafɛn ye k'a kɛ min ka di min ye o k'o kɛ an ɲɛ b'o de la bi awai kadɔ ka tila k'o ta ni k'o da laïcité kun o nɔ tɛ fɔlɔ min ye bamananw ye waati min na awai kadɔ tun bɛ baara in kɛ a kɛcogo ɲuman na a ko bamananw tun b'a kɛ tuma min na dɔgɔ u b'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ nka u n'a ta bɛɛ diinɛ waatiw mana se u ɲɛ ni karama min bɛ yen awai kadɔ u b'o sɛlɛ ka ɲɛsin diinɛ ma sabu ni sunkalow sera fɛn caman bɛ yen hali furu minnu kan ka kɛ a bɛɛ bɛ lasa min bɛ se k'a to awai kadɔ ko ninnu o bɛ se ka tɛmɛ docteur Boli ale y'a jira k'a fɔ min ye awai kadɔ anw ka diinɛ jɔn ko ala awai kadɔ a bɛ laïcité min dɔn o laïcité ani min bɛ ka waleya bi awai kadɔ k'u tɛ kelen ye o siratigɛ la a ko n'i ye jateminɛ kɛ laïcité bɛ ka fɔ tiɲɛ don nka bi denmisɛnw bɛ ka kalan min kɛ lakɔliso la o yɛrɛ bɛ ka lagosi min ta ka se bi ala dɔrɔn de bɛ a dɔn min ye kalan dɔw yɛrɛ bɛ ka kɛ maaw kunna min ye awai kadɔ diɲɛ maa dɔw bɛ yen minnu hakilila k'olu de y'a dɔn k'a dɔn lakari olu yɛrɛ kɛn bɛ ka sɔsɔli kɛ hali ala ko yɛrɛ la a ko dɔw bɛ yen minnu bɛ ka lakala min ye awai kadɔ lakɔlisow la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye awai kadɔ philosophie dɔ bɛ yen min ye awai kadɔ Jean-Jacques Rousseau ale ka hakilina min bɛ yen sabu ale ka livre yɛrɛ a interdira hali faransi awai kadɔ assemblée nationale fɛ nka ale ka hakilina dɔw de bɛ yen philosophie sira fɛ olu bɛ ka kalan bi minnu bɛ yen n'a bɛ lagosi caman ta Rousseau kɔni tiɲɛ don wulibali don dɛ a ko olu waleya n'o taabolo minnu filɛ nin olu ye fɛn ye fɛn minnu ni awai kadɔ a ti bɛn bi a ti bɛn sini ayiwa Kimbiri a ko jɛkulu min filɛ nin awai kadɔ k'olu kɔni bɛ taabolo min kɛ ko bi k'olu b'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ waleya min kan n'an ma farati diinɛ bɛ ka lagosi awai kadɔ burujali ni fɛn caman bɛ yen bɛ ka ta ka ɲɛsin ka da diinɛ in kan cogo min k'an ka wuli k'an jɔ an ka farati o kow kana kɛ sabu n'i y'a lajɛ laïcité ye tiɲɛ ye nka a ka diinɛ yɛrɛ marabaa dɔw bɛ yen awai kadɔ ani diinɛ kalifabaa dɔw bɛ yen olu kɛ bolokɔfɛ fɛn ye o fana ye fɛn ye fɛn min ni ani sababa a ti bɛn bɛnnen tɛ n'i y'a jateminɛ min ye awai kadɔ jɛkulubaw caman sigira awai kadɔ diinɛ marabaa dɔw bɛ ani diinɛ maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ka to yen olu ma ɲininka janko tɛ k'a fɔ k'u ka don jɛkulu ninnu kɔnɔna na comité d'observation stratégique awai kadɔ o sigira fɛn ma ye awai kadɔ kɔnɔna na commission de rédaction de la nouvelle constitution o fana b'o cogo kelen de la autorité indépendante de gestion des élections o fana b'o cogo kelen de la liste additive min bɛ yen n'a bɔra ka fara awai kadɔ conseil national de la transition maaw kan o fana bɔra o cogo kelen na awai kadɔ ɲininkali ma kɛ janko tɛ ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmɔgɔw ma a ko kɔsɔtani na commission min bɛ yen n'o bɛ commission
commission de l'initiation du projet de constitution. Dine abibonyo jagwai wa laicité min be o kado fere da baluka ke aka laicité min do ne do korole min tabbi tanyi min be ka wali an ga jamana ngoro tirfle maman touré aka fasiri do ndo ibunya bala nouvelle horizon nyama maman touré ame fol la sama e be ka aywa fo ni dine ko kuma bi fo min be fasiri ko ni bode kalandro abana awo e be ka aywa fo be ka ay ala teme kana kuma wala fraka ay ni abada ne abada daga shi te bone da kona na Allah kaje tama nyama les patriotes ne be mbolo do me bone aye munya Abdrano Baba Kuyate Jason makartita de amata folo Jason kartita amata Ibrahim tungara dun an rete baramata barama fenta mu jugun kartiyo o fana barama fenta mu jugun kartire baba ramadun baba yata awo baba yata sigatala kosobe ameta nyama le patriote ne be mbolo do me boni aye ameta kayeba jabati alete Ibrahim Tungara ote aleka duguyewa nyama ibe na ka foko kayeka oku udimine no amedo mina kombi kaye muso demise ani makorobaw nyama amedo mina kombi abela jile dusukun konin ko asebe koro kamine no o masoro do refe ibe na ka foko munye president du conseil de sert de kaye ale ko mamu no be ne jalaki taraka asegere kayira ka foko mi sefor milliard kele ani million keme woro nyona nyama ko onyamina munye kaye conseil de service de kaye okona la ale onyamuni bolo shinino mamuma o de be president du conseil de service okofo nyama ayira ka foko munye oye million biduru ko sara wala sa munye finye bodo obuseka di amatugo muna ko ingera sababu ye ka kaye ko ku dusugun ka ashebe korotoro sebaningala ko ako munye kaye ko ye ibe na ka foko ye wulika jonin ko bla singa kerengera la munye anga cour suprême no bebe mako konna le olu ye jaabi doni ko bɔ ko bin jaabi mun no be tali kɛ ka yira k'a fɔ ko mun ye nin cɛ kofɔlen no de bɛ conseil de cercle ɲɛma kɔrɔ ko fɔ k'a ye million 50 sara walasa mun ye fiɲɛ bɔ da o bɛ se ka di a ma cogo min na maa mun bɛ a ka ja ko mun ye bolodengɔni sini don a ma k'a yira k'a fɔ ko mun ye miliyari 1 ani million 600 ɲɛma ko a tɔgɔ bɔ o ko la aw ka taa million 50 minɛ o la ko o bila liberté provisoire la fɛn do fɛn mun ye a ye kayikaw k'u kamana gan kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye vérificateur journalier n'o de bɛ timo ko fɔ ɲɛma waati tɛmɛnenw na ale tuuru cɛ mun ye conseil de sert de kaye o kɔnɔna la vérificateur général ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiriw nana ye k'a fɔ mun ye miliyari 1 ani million 600 ɲɔgɔnna ko o ɲaamine o don ɲɛma o miliyari 1 ani million 600 mun o filɛ nin ye tan a tun bɛ kɛ sababu ye ka université belebele dɔ ka ye o dugu kɔnɔna la wa ɲɛma a tun bɛ kɛ sababu ye ka fɛn caman de kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye miliyari 1 ani million 600 ko o ɲaamine don bolo kɔni ko a ɲɛsinna mun ye président ma n'o de bɛ conseil de cercle de kaye o président o kofɔ ɲɛma o tɛ maa wɛrɛ ye o Mahamadu Kulubali o tɛ maa wɛrɛ ye Mahamadu Kulubali tɛ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko ale cɛ kofɔlen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bolodengɔni kɔni sinin don ale ma e ko Mahamadu Kulubali tɔgɔ t'a la wa ayi o tɛ i ye Mahamadu Kulubali tɔgɔ bɔ min a bɛ na ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye conseil de sert de kaye a ɲɛma de kɔrɔ ye maa mun ye o de ye docteur Modibo Timbo docteur Modibo Timbo a yira k'a fɔ ko mun ye miliyari 1 ani million 600 a tɔgɔ de b'o la nka aw kana kun ye cour suprême kana jaabi k'a bɔ k'a bin k'a fɔ ko min ye docteur Timbo ye ɲɛma ko fiɲɛ bɔda ka di o ma wa fiɲɛ bɔda dira a ma koyi o sabu k'a ye million 50 k'o sara o ma da o ma dɛ a tun bɛ jɔyɔrɔ kɔrɔ min na n'o bɛ président du conseil de sert de kaye ko fɔ ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye dankɔrɔba in a kalekan nin ko fɔ a ka sigi o sigiyɔrɔ la kura ye o de kɛra sababu ye ka kayikaw k'u kamana gan o de kun kɔnɔ la kayikaw kɔni bɔra i n'a fɔ dakɔnɔ ɲi ɲɛma u ka boulevard belebele mun n'o bɛ kayikaw fɛ yen ɲɛma u bɔra ka taa mun ye kaye tutigɛbaw ani ka taa fara kaye maabaw kan a laadalafɛnkɔrɔtigiw jeunesse ani société civile ani ka taa fara association mun bɛ yen n'an k'a ma ko association bulonba ɲɛma ninnu ye meeting belebele k'o baara k'o sigi sen kan meeting mun kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ u tɛ fɛ abada docteur Modibo Timbo k'a fɔ ko a ka segin kura ye ka na mun ye conseil de cercle de kaye o ɲɛmaaya la jalaki yɛrɛ binnen bɛ maa mun kan ko miliyari 1 ani million 600 a ye million 50 de sara fiɲɛ bɔ dira a ma o la nka o ma dan dɔrɔn ma dɛ a bɛ fɛ ka na kura ye di a bɛ fɛ ka na kura ye di ko fɔ ale ka na kura ye
nyama oro kum kona na munye kaiko ko ni ayira ka fo ni bara mun file ni eta ulutina jenaye bi wa utina jenaye shini munye dokotore murbo timbo de la ke muno talem fila ka segere munye kursi bara mauka don ka fo kutin uga jabi ko ulu kaiko ko ne kaye ba jabate ka fo ko ni murbo timbo kana kuraye kana kaye ka dafri kayo ko tunu siga abada ko laje munye madam nyaga du jenabu lobo trawle ali o ko fo ko shere kayo ko ni ayira ka fo nyama ko tout sauf docteur murbo timo aywa abara fomu ya kuna man flani anya sama ka bole patroti ale konna la alambe bola kayide alambe kayo kalu kosobe alu kontona alambe kayo golu kontona alambe afola kayo golu kosobe voilà o de do quoi voilà apma kada ndaw ma kana tebe ko ibu ba do nyi mimbo awo sikatala fatri do anya sama ka bole patroti kono kay ko ne tarafo kay kenyaba itaraw ayay tamana koy kay kenyaba yeye mbedu nyona nya bedu nyona ay tamana koy ndo bila kono to dole koy fo ili digwe bo mo shi nje kumbe koy monyo do fogali digwe foro le ka bo nden darak fo kay wallahi be ma nga kay mba mbe do ni mela kosobe fo li de kagele non de mba be kosobe ala kani sa babe ami la jara la yagodi la yagodi sebe min nangwa mako swade bamako bamako la ya min vo away kado ni yegele yi ele min sira away kado an ga friti o ma akerati sebe koro away kado region de Kay sebe koro region de Kita ko away kado gendarme kili ko bonena annina min ya away kado posu ko no uyo sebe koro nye away kado ma minun do o yitni kala ina fa ambu do chugobi abana finiti minun flende no yitni kala wi ku yo bole ke tukuni de Kita kita anikati ulu ni nyanje akera awekado kalo klishiri ka duje kile kono to janvier kalo kosoba kuna fune minu no lu dira akira ka fo jadara meri mimbe aglera bese bokoro aposu no awekado min fleni groupe national 24 ka uya awekado ode attaquer kera so wi nyeni koni awekado barka bu wana sabu kosoba minu ni awekado ni yere bora asrafe bina provisoire bajira ka fo minyi awekado kunu soma ina fajira la chumi kosoba kile ngoni awekado o bonena anina kile ngora ojugira kosu ingira awekado ku ya bela jini kari ya di shiminu flende no ba majole tikla moyi ko mobili fembe no ku baraka la ko mobili wi kosoba ko ma feminu be ya bela jini tasuma do bela jini ko garsi inu ya awekado aranfori ko mo tara keneka be ka yoro yi awekado be ka bedela salo ko hali bi kari do ka duje awekado kunun denena ye chede do fana wulila jije ni awekado ye shirike ka da awekado o yoro inka ta ke so wi minyi tiru ye ko ke fambela jile fo ko ka yoro mi magwe ko de ku yedwani poste de douane ko mana kono funu dira wati mi wali awekado angwate don ye awekado wulika joke tilela se ka ko maîtriser baka duyi baka bebe de la sa ka laje ka kunguna nyenye awekado de ko bonywana abana wati la ban ngona na ko minye awekado wulika joke ledu fa jama fa min bi tarika ba ma jwala tikila mu fe min se ka to awekado gelas la si awma marka kungo kasela odongo ko boda yel mo ko dunda here ela to be o kera so be manani awekado lu bonena unina akerati fana fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ ka waleya fana ye fɛn minnu n'a bɛ ka mɔgɔw kamana guwa a ko n'i ye kita ani awekado jɛjɛ ni fanfɛla in ta k'a lajɛ waati bɛɛ maaw bɛ awekado alerte kɛ k'a jira k'a fɔ olu ye maa dɔw ye minnu kɔni bɛ munumunu salo la n'u ma faamuya cogo si la k'a jira k'a fɔ pake n'u tonnen don yɔrɔw la ka to yɛrɛ la awekado o kɔrɔ cogo awekado o de ka ɲi kosɛbɛ hali bi kunnafoni an ko cari min bɛ se k'a to awekado wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ kɛ walasa min bɛ se k'a to awekado manjɛwaleya tigilamɔgɔw kana se ka fɛrɛ anw ma cogo min jara aka fasire ni an yabo sebe ngono sebe min nangwa ba ko soir de moko ko ka bidon boli o ka bi bunya bala mwaka tawari mon ma ganye ma bunya asebe ko jaranye o soir de moko ne be mbolo goshi me boni aye munye sebe ngela to ko de maimuna dumia ayira ka fo alibi kanyashi muyo konson kura munu o bara be sina jereje kulu munu o be imam mahmud diko ka alella fasa aninga ta fara munyu uteri la ko ka nanga mako semansi o ko nayini jamana fama fe kulunala ashim kuita kwa ka feranda bali bela jilenga nouvelle constitution ko kura munna abe senata kwa ka singo baro ko buluda constitution ko kura kuma yere ko aka dabla piu munye semansi ko ni oliyo kuna fonu di sebeningela ko akoy be na ka fo ko munye semansi no ko fora coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mahmoud Diko nyema anu uteri la kaw o bela jilen farla nyonga ka kuna foni ko ni ka boka bi kuna foni mun ko la o ka coordinateur général no be Yusufu Daba Jawara ko fo ako ko munye o ka jere kulin ku ubenaka munga o de betale ke constitution pro munna abara be sina jamana fama colonel Ashim Kuita ko ka singo boro ko nu ko obuluda
ko sabu ko sariya t'u bolo sariya mun n'o b'u yamaruya ka constitution kura ni k'o baara k'o sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ninnu mun ye jɛrɛjɛkulu mun n'o bɛ imam mamu diko ɲɛma ka ale lafasa olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ taabolo min n'a fɔ ko bi jɛrɛjɛkulu caman ni farala ɲɔgɔn kan ka taa fara mun ye semasi yɛrɛ kan ɲɛma semasi ani jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'o bɛ kail ansar ko fɔ ani u terilakaw ani ka taa fara mun ye association nun pouvons an bɛ se olu bɛɛ lajɛlen jɛrɛjɛkulu ye minnu bɛ imam mamu diko ka a lafasa mun ye club de soutien international alimam mamu diko ninnu bɛɛ lajɛlen jɛrɛjɛkulu ye ani association ɲumanyaso ani association apidomu ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko olu ye barolasigi dɔ kɛ novembre kalo tile 12 tɛmɛnen san 2000 ani san 22 barolasigi mun n'u y'a kɛ mun ye constitution kura in kan o de hukumu kɔnɔna la k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛn'a kan u bɛ wele bila mun ye jamana faama ma colonel Asim Koyita a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ constitution kura mun o kuma bɛ sen na an bɛ don min na ko bi mun ye semasi kɔni ye ani imam Mamu Diko a n'a terilakaw u fɛla ko tɛ bi k'u fɛla ko tɛ sini komi ye jamana faama k'u ka segin kɔ baara k'o bolo da mun ye semasi ye u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tɛna don constitution kura in na bi ɲɛma k'u tɛna taa a kɛnɛ kan k'ale minisiri bɔlen filɛ ka wele min kɛ n'o bɛ bɛn sini alamisa don ma sinikɛnɛ alamisa don ma k'olu tɛna taa o wele k'o jaabi o sabu kɛ olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ constitution ko kuma yɛrɛ ko a ka bila pewu mun ye o ye imam Mamu Diko a lafasali jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko coordination des mouvements association et sympathisants de l'imam Mamu Diko mun ye tɔn o tɔn de bɛ ko o bɛ imam Mamu Diko k'a lafasa u bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka nin kibaruya kɔni k'a bɔ k'a bin tari k'a yira k'a fɔ ko jamana faamaw k'u ka segin kɔ k'a boloda teliya la ka ɲɛsin mun ye nouvelle constitution in ma kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye sɔrɔ de Bamako ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Mayimuna Dunbiya ɲɛma i bonya o b'a la. Bakar ne bete bonya diyara n ye Bakari n b'i fo k'i waleɲuman dɔn n y'a laminɛ awa i k'a dɔn ka foli lase awa i k'a dɔn Bakari ma Bakari y'i to an ma ye Bakari Kamara kosɛbɛ a ko ale ye kayika ye n b'a fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ Amidu So a bɛ bɔ Sikaso nin waati in na kosɛbɛ an ka foli ani tanuni o bɛ ka ɲɛsin a ma siga t'a la ani waati a b'a hakili jigin belebele la n'o ye tile kelen muri ye siga t'a la Amidu So awa i k'a dɔn k'a fo walayi waleɲuman dɔn ko a so kɔrɔba in k'a kɛn bɛ fama ye kosɛbɛ Amidu So an b'a fo kosɛbɛ tile kelen muri kosɛbɛ foli ani tanuni k'a lase hali bi min ye awa i k'a dɔn belebele ma n'o bɛ tali kɛ awa i k'a dɔn Adama Toye kosɛbɛ karamɔgɔba in awa i k'a dɔn ka wulikajɔ ani cɛsiriw kɛ seli yɔrɔ belebele misiri kalan yɔrɔ a n'a ɲɔgɔnna caman a ka ja hali bi a bɛ wulikajɔ min na Jalakɔrɔji awa i k'a dɔn a kulu sanfɛla la ala dɔrɔn de a dɔnba ye ji din bɛ maaw bɛɛ lajɛlen ma fu falaki i bɛ min k'i fa n'a ka di i b'a feere n'a ka di min ka di i b'a kala ji bɛ fu falaki kosɛbɛ min ka yɔrɔ ka surun k'a fɔ i bɛ so jɔ de la ka taa ji san o kuma t'a la a banna n'i bɛ se k'a ta dɔrɔn t'a ta i ka t'i ka baara kɛ Toye ɲɔgɔnna dama min bɛ yen a ti kɔnde ka ban min ye awa i k'a dɔn ka siraba garate siraba k'a tigɛ ka yɛlɛ dilan fo k'a ɲɛ min bɛ se k'a to aw bɛ yɛlɛ ka taa aw sago kɛ kosɛbɛ ka tila tuguni ka siramisɛnnin minnu fana bɛ bɔ olu bɛɛ lalaga k'u bɛɛ garate olu bɛɛ bɔ Toye o kumana sa Adama Toye hali bi an b'a fo kosɛbɛ ka waleɲuman dɔn k'a Toye ye fɛn kɛnɛ kan a bɛ baara min na ko ala de y'a saraba ye ala baara don ala de y'a saraba ye kosɛbɛ o kuma ala k'a sara ami nin waati in na an b'a lajɛ k'a ɲini Gawusu Keyita fɛ nɛgɛw b'ale de bolo kosɛbɛ mana a b'a lajɛ ka fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ an bɛ taa sugu kɔnɔ ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ kɛnɛ in kɔnɔna na siga t'a la Gawusu Keyita ka ɲɛsin a ma tiɲɛ ka foli ta ni k'a lase Bini Batima Ibrahima Tunkara kosɛbɛ Jason awa i k'a dɔn Ture ko n ka foli ani tanuni kosɛbɛ ko bɛɛ ka ɲɛsin a ma k'a Ture hali bi ka b'o la sa ka foli ani tanuni k'a lase Dabu ma a bɛ Faransi a fana y'an kanu kosɛbɛ kosɛbɛ a lamɛnba belebele don tiɲɛ min ye Aramata Dunbiya an kana ɲinɛ a kɔ abada min ye awa i k'a dɔn Jibril Ture Jibril Ture bɛ Itali a bɛ yen Sori Jalo an b'u bɛɛ fo kosɛbɛ bɛɛ waleɲuman dɔn siga t'a la Laji Sogoba Samake k'a ka foli bɛ kuma so kɔnɔ Pere Oto Sambu Kulubali Ala tile Général Sambu an ka foli ani tanuni o bɛ ka ɲɛsin a ma kosɛbɛ Ibrahima Diko kan an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ kanuba belebele don Badara Siribe awɔ k'a ka foli ba ye k'a Siribe siga t'a la ɲɛma hali bi sirajan caman an ti taa an bɛ taa Boubacar Traoré kosɛbɛ an bɛ fasiri min ta o ye le pays awa i k'a dɔn ale kuma bɛ u ko di de kuma bɛ awa i k'a dɔn jɛkulu min kan bi o ye association min bɛ yen n'an ko a ma ko sigida yelen Mali sigida ɲɛmaaba awa i k'a dɔn o ye n yɛrɛ den ye o bɛ Abudu Kulubali kofɔ Abudu nisɔndiyara kosɛbɛ baara minnu bɛ yen ni awa i k'a dɔn olu kɛra awa san 2022 tabarikala kɔnɔna na a k'o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn k'a daminɛ formation kunda ka taa se awa i k'a dɔn maraîchage n'o bɛ
n'a ko fo ka taa se awekado yirituru ma n'a ɲɔgɔnna caman ni kɔni ye don minnu ni awekado olu kɔni kɛra ni sababa bɛnna kosɛbɛ ka furaw di mɔɔw ma fu falaki awekado ka tila ka mɔɔw furakɛ fu falaki association min bɛ yen ni politiki tɔn tɛ n'an ko a ma ko association apolitiki n'a bɛ wele ko sigida yele ka jɔ ani cɛsiriw bɛɛ lajɛlen kɛ kosɛbɛ siratigɛ la min ye jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a bi sɔrɔ yen a daminɛ Kayi ka taa se Kulukoro ma Sikaso Buguni ani yɔrɔ caman min ye association in ɲɛmaaba n'o bɛ awekado Abdou Kulubali ko fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ awekado olu kɔni ye tɛmɛna yɔrɔ donc ala tamasiyɛn jɔnjɔn awekado olu y'u to yen sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin denmisɛn min filɛ n'o ye Abdou Kulubali jeune leader ale kɔni ye association in ɲɛmaa ye nka a nana donni min kama hakilinaw ni miirina dɔw de bɛ a y'olu de ta k'u bila ɲɛ walasa baara bɛ se ka kɛ n'olu ye cogo min 31 tɛmɛnen a ye awekado nisɔndiya kɛnɛ sigi min bɛ se k'a to awekado maa minnu bɛ yen n'u ye baara kɛ u fana bɛ se ka nisɔndiya cogo min bamananw ka kuma don kulon tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ yɛrɛ fana an ka jija o kana kulon sa siga t'a la ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awekado o bɔra komini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka suru awekado a Bamakɔ yan n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin maakɔfɔlen ninnu ye jamana fan 14 bɛɛ fɛ tanw bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ nisɔndiyara association ba in tɔgɔ la sabu min ye nin don 31 tɛmɛnen san 2022 centre min bɛ yen n'a bɛ centre Kadijatu Cam n'a b'o kofɔ n'a filɛ nin ye Falajɛ awekado ale kɔni minɛna ka kɛ dedew a fɔ i ko lahara bolo sabu min ye awekado maa nisɔndiyalen damaw de kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ko in yɛrɛ taabolo ye min nisɔndiya o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɔlikɛlaw ni awekado ɲɛnajɛ minɛnw olu camanba tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Abdou Kulubali ale min yɛrɛ association in ɲɛmaaba ye a ye awekado mɔɔw la kunnafoni baara minnu bɛ yen n'olu kɛra san 2002 awekado o kɔnɔna la i n'a fɔ Abdou ye awekado hakilina minnu di a ko n'i ye jateminɛ kɛ 2002 olu kɔni y'o kɛ baara de baara minnu bɛ yen ni awekado bɛ se ka mɔɔw lafiya cogo min Abdou ko awekado yɔrɔ caman bɛ jamana in kɔnɔna na olu sera a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma walasa baaraw bɛ se ka kɛ awekado yɔrɔ ninnu na cogo min a ko o tuma na min ye k'a daminɛ ale nana don min fo ka se awekado bi ma ale ka manda ale ye hakilina dɔw de ta ani miirina dɔw de ta ale hakilila k'a fɔ olu kɔni waliyali awekado olu bɛ sen na sigida yelen Mali fan 14 bɛɛ fɛ yɔrɔ yɔrɔ awekado ɲinifɛn ye kelen pewu de ye ala barikala awekado ɲinifɛn ninnu fana a ka ca ala fɛ a caman bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye o de siratigɛ la min ye association ye Mali territoire fan 14 bɛɛ fɛ u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen laraw ye min bɛ se ka to baaraw bɛ se ka kɛ awekado a kɔnɔna na cogo min sigida yelen min ye awekado Mali kɔnɔna na ura san 2022 a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ u ye jiri minnu turu awekado a bɛ jiri 2000 bɔ ɲɔgɔn kɔ awekado k'a fɔ a b'o bɔ a turula jamana in fan caman fɛ a k'o bɛɛ lajɛlen ka bɔ yen journée boloda journée minnu bɛ yen n'o ye consultation ye an bɛ taa an yɛrɛ lajɛ falaki baara ɲɛna ka furaw fana awekado k'olu di maaw ma fu falaki o tɛ maa minnu bɛ yen n'olu garizigɛlen don min ye awekado npogotigininw ka taa se denmisɛn fitininw ma ani awekado maakɔrɔ minnu bɛ yen minnu jabɛti b'u la ani tension banaw n'a ɲɔgɔnna caman Abdou Touré a ye Abdou Kulubali a ka sigida yelen cɛsiri awekado ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a k'o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ min ye awekado san 2003 o 2023 o min natɔ filɛ nin ye donc ale n'a ka association ni a ma bɛɛ lajɛlen maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'o kɛ awekado ala ka ɲinan san ye ala ka kɛ hɛrɛ san ye nka 2022 baara minnu n'olu kɛra min kalifara ale la ale kɔni bolo 100 o 100 70 awekado o kɔni kɛra fɛn ye min ni awekado ale ye olu waleya sigida yelen a ko awekado olu kɔni bɛ don min na i ko bi u nana de ka se ka fasodenw dɛmɛ yalasa bɛɛ bɛ se ka awekado i t'a sɔrɔ cogo min sabu ko in bɛɛ lajɛlen ka na gulo awekado jamana marabaaw ani gouvernement mɔɔw ma an yɛrɛ ka wuli k'an jɔ ka se ka ko dɔw kɛ an yɛrɛ ye min bɛ se k'a to awekado an bɛ se ka lafiya cogo min ko n'i ye nin ko bɛɛ ta k'a lajɛ donc ala a bɛ don min na i ko bi awekado sigida yelen ɲɛmaaba Abdou a y'a jira k'a fɔ ko formation minnu bɛ yen n'u bɛna boloda awekado ye formation dɔw minnu fana bɛ yen n'u tɛmɛna o ɲɔgɔnnaw caman bɛ yen minnu bɛna kɛ ni awekado saponification u bɛn'o baaraw kɛ maraîchage u bɛn'o baaraw kɛ min ye awekado courant 2002 nin bɛɛ kɛra ka ban a caman fana bɛ yen minnu bɛna kɛ a k'o ka bɔ yen olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to k'a daminɛ awekado Kayi fo awekado diɲɛ dan fo Kidali fo Habu baara bɛ se ka kɛ cogo min ka ɲɛ Abdou Kulubali a ko olu ye nin bɛɛ kɛ Kayi Gawo k'a tɔ ye min ye dɔrɔn o ye Tɔnbɔkutu Kidali ani Menaka ale ka mandat in kɔnɔna na san 2023 a ka ca ala fɛ k'olu bɛ taa tuuru sɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na min bɛ se k'a
to sigida yele abike se ka sigi cogo min kosɛbɛ a ko ale ye fɛn dɔ fɔ a ma ɲinɛ a kɔ dɛ ayi k'ale ko a ka manda kɔnɔ ni ala sɔnna jeune 500 ale bɛna wuli ka jɔ kɛ ka permis di a bɛɛ lajɛlen ma wallahi ni ala sɔnna a jeune 500 siga t'a la a bɛ ka dɔn ale b'o baara ye ale b'o waleya abike ale Abdou Kulubali a b'a kɛ ale y'a fɔ a ka ca ala fɛ a b'a kɛ ka dɛmɛ kɔnɔ a n'a jɛɲɔgɔnw ka dɛmɛ kɔnɔ a b'a kɛ a bɛ kɛ o cogo kelen kosɛbɛ ma sigida yele baara kɔni bɛ ka kɛ a kɛcogo ɲuman na min ye Abdou Kulubali n'a ka jama kosɛbɛ b'u sɔn kosɛbɛ awɔ Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mamadou Jara a ka fasiri don le pays o ka bidon bɔli Ibu Ɲabala madama ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ɲɛma ne bɛ n bolo n b'a kari ka don Jibi nana ko i bonjour Jibi Sakɔ wa Jibi han awɔ n dɔgɔnin mana fama ma a bɛ n wele ko o kɛlen kɔni kosɛbɛ a n'a ka jugu bɛɛ a bɛ n wele an b'a fo awɔ n'o tɛ a ka gafu jamanko in de an ti bɛn o yɔrɔ de la a fana tɛ ka kuma jugu de fɔ ɲɛma o Jibi ya awɔ a ma kuma jugu fɔ o ayi ne ma nin ye laada de a tɛ se ka kuma jugu fɔ ni ala ka barika don i da la i dɔgɔninw k'a k'i la han awɔ nin ye laada sɔnna ma n bɛna solution ɲini nin ye laada de o Burama ninnu ni a ye bura y'an den o bɔ a la i denw yɛrɛ b'a k'i la awɔ o tɛ dugawu ɲuman ye dɛ Jibi kulo bɛ k'a Sisoko Musa Sisoko an bɛ foli lase a ma Cour Amadu Dawu kɔnɔna la ko a Sisoko ɲɛma a sirajan ta ma hali bi an bɛ taa nouvelle horizon ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye nin ye kunnafoni mun n'an y'a sama ka bɔ ba polisilakaw yɔrɔ an ka taa mun ye commissaire de police mun n'o bɛ sirakɔrɔ nɛgɛtana ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ k'u ye wuli ka jɔ ni cɛsiri k'u bila sen kan maa minnu tun bɛ a ka jan ni kojugukɛlaw don ɲɛma mun ye moto kɔni ye n'u y'a ye a n'u ka daraki acheter kuranɛ si ye ani maa minnu bɛ a ka ja k'u ka baara nin don papier ka a ɲanami papier ka a ɲagami ɲɛma ka papier ka a yɛlɛma ani ka taa fara mun ye pièce awɔ ani ka taa fara mun ye pièce lankolon kan siga t'a la mun ye commissariat mun n'o bɛ sirakɔrɔ nɛgɛtana u ye tɛgɛ ta ka da nin jɛgɛjɛkulu ninnu kan sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jamana in kɔnɔ bandi i mana kɛ cogo o cogo siga t'a la mun ye ba polisilakaw u bɛ tɛgɛ u b'a ta ka da i kan bilikan boli i ɲɛma i danyɔrɔ ko o dɔɔnin don o de kumu kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko ba polisilakaw ye wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu k'o bila sen kan a bɛ ni kana waatinin bɔ cɛsiri ni wuli ka jɔ kun tɛ dɔwɛrɛ maa minnu bɛ yen k'u kɛlen bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ malidenw ɲɛ la tɛgɛ a bɛ se ka ta ka da u kan cogo min na o de kumu kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ k'u ye bamakɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen k'o don ɲɔgɔn na ba polisilakaw mirinata ni hakilinata mun b'u la o de ye maaw bɛ se ka lafiya ka sunɔgɔ lafiya o kɔnɔ la cogo min na ka ɲɛsin o wuli ka jɔ minnu y'o sigi sen kan komisariya mun n'o bɛ sirakɔrɔ nɛgɛtanakaw tɔgɔ la ɲɛma ale kɔni y'a ka jɔmisɛn ni jɔkumaba a y'a bɛɛ lajɛlen fili ɲɛma u taara bɔ ni jɛgɛ belebele dɔw ye jɛgɛ belebele minnu n'u kun ka baara bɛnnen don maaninfinw ka moto ka a suɲɛ ɲɛma ka maaninfinw ka moto k'u faga ka moto k'a minɛ u la ɲɛma ka sɛbɛnfuraw k'u yɛlɛma ani papiye lankolonw ɲɛma k'u ye tɛgɛ ta ka da ninnu kɔni u kan sɛbɛnnikɛla ko a ko décembre kalo tile 31 ɲɛma ka taa bila mun ye janvier kalo tile 14 na komisariya mun n'o bɛ sirakɔrɔ nɛgɛtana o kɔnɔna la ɲɛma u ye wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o kɛ ni jɛrɛjɛkulu minnu faralen ɲɔgɔn kan u ka baara de ye moto suɲɛ ye ani papiye yɛlɛma ani ka taa fara mun ye pièce lankolon kan u ye tɛgɛ ta ka da jɛrɛjɛkulu ninnu kɔni kan tɛgɛ talen ka da u kan ɲɛma mun ye ba polisilakaw ye wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o kɛ ni jɛrɛjɛkulu ninnu u tun bɛ dogodogonin kɛ wo minnu kɔnɔna la u taara ye k'a fɔ k'u ye tɛgɛ da mun ye moto 10 ani kɔ o ɲɔgɔnna kan ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko ani facture mun bɛ yen n'u u b'o moto tɔgɔ sɛbɛn u kan ɲɛma o fana livre 2 ko o yeri u bolo ɲɛma ani ka taa fara mun ye cachet 2 kan wa mun ye client minnu bɛ yen n'olu bɛ moto ka a dilan ɲɛma k'u tun bɛ ni ka na répartiteur garage ko o dayɛlɛ ko siga t'a la ko tigɛ kɔni taara ka da ni maa jugu ninnu kan maa minnu tun kɛlen bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ko ka bɔ sirakɔrɔ nɛgɛtanakaw kana o de kumu kɔnɔna la ko mun ye commissaire de police de sirakɔrɔ nɛgɛtana commissaire n'a ka jɛgɛjɛkulu ko foli ko a bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ o filɛ ka nin wuli ka jɔ ni cɛsiri mun k'o bila sen kan ɲɛma k'u ka tɛmɛ ni baaraw ye koyi k'o bɛ kɛ siga t'a la n'i ko k'i ka bamanci k'o kɛlɛ ɲɛma ko a tɛ taa bada wuli ka jɔ o ni cɛsiri kɔ ko sunan mun bɛ yen n'u kɛlen bɛ ka sunan mun tigɛ ka b'u la ɲɛma k'u ka tɛmɛ n'o baara ye walasa mun ye sirakɔrɔ nɛgɛtanakaw bɛ se ka lafiya cogo min na kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ ba polisilakaw yɔrɔ a kun fasirilen don sɛbɛn min na an k'a ma ko nouvelle horizon marima ka ɲɛma i bonya o b'a la tabarikala a diyara n ye a diyara n ye Bakari Traoré Bete nin bɛ dankari an ka bi kunnafoniw na wuli ka jɔ ni cɛsiri a kɛra radio Nura FM maaw de fɛ siga t'a la i k'a dɔn k'a jira u la k'a fɔ ni maa min mago bɛ anw na 76 33 43 03 siga t'a la 76
76 33 43 03 Awɔ. ni y'o kɔngɔ Awɔ. n'i y'a whatsapp kɛ Kosɛbɛ. i mana fɛn o fɛn min kɛ ni ala sɔnna a ma nin numéro an bɛ sɔrɔ o la A banna. kuma na hakilina ni miirina minnu bɛ yen an bɛ jɛ ka awɔ i k'a dɔn o batiri ɲɔgɔn fɛ Kosɛbɛ. k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn Awɔ. k'a yira u la k'a fɔ baara in awɔ i k'a dɔn ka foli lase i na arama ma Awɔ. ka foli lase Ami Mariko ma Mariko. ka foli ani tɔn ne ta k'a sɛlɛ hali bi Awɔ. k'a lase awɔ i k'a dɔn min ye awɔ Yakuba Gindo ma Gindo. ani Yusuf Sogo. Awɔ. u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn Kosɛbɛ. ka foli lase Gawusu Keyita ma Jata. nɛgɛw tun b'ale de bolo Nge. Musa Sisoko an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Kosɛbɛ. ko Amari Ndaw la sanga ani waati Awɔ. ka Gora Amari Ndaw maa bɛɛ lajɛlen fo Kosɛbɛ. k'a bɛɛ waleɲuman dɔn Awɔ. Nura FM awɔ i k'a dɔn a kumasoba in kɔnɔna Siga t'a la. ka foli lase Ahan. min ye awɔ i k'a dɔn Mamu Kamara mɔden Walayi. Burama Traoré Jo Bɛrɛ Awɔ. fila wɛrɛ mɔɔw ka awɔ i ka fura wɛrɛ mɔɔw buran An ye yen bila. awɔ a bɛ komi yen bila la dɛ Yen bila la. bura bɛ jɔ fili cogo min ne y'a fɔ ale ye Ale bura bɛ jɔ fili cogo man ɲi ale ka jɔ fili a fɔra ye o. non K'i bɛn o ye sa den o. e bɛ jɔ fili e mana jɛgɛ kun ye jɔ la dɔrɔn i bɛ fan bɛɛ kɛ muguri ni ɲaga A ti kɛ ten o. jɛgɛ de bɔ ji kɔnɔ fɔlɔ k'a bila i nɛgɛ kɔrɔ K'a jate minɛ k'a lajɛ. ni jɛgɛ b'i nɛgɛ kɔrɔ i t'a dɔn a b'i ka nbala kɔnɔ Ɔhɔn. i bɛ sɔrɔ k'a k'o fɛ mais jɛgɛ ma bila nbala kɔnɔ e ye fan bɛɛ E ye fan bɛɛ kɛ sɔni ma. a filɛ nin a filɛ jɛgɛ taara i bɔ dɔrɔn o sɛlɛ I ye ko ɲumanin ko. bangoni o sɛlɛ Plateau. ɲumani o banna fila wɛrɛ fana y'i taara o fana filɛ nin O fana ɲagamina. non vraiment Mamu Kamara an bɛna fɔ Mamu Kamara ka daga de don parce que a fana Mamu Kamara daga de don. Daga donna. o ma baasi tɛ Kosɛbɛ. min ye awɔ i k'a dɔn Bajɛnɛ Awɔ. Bajɛnɛ bi yan Kosɛbɛ. Bajɛnɛ ko bɛ cogo di Bajɛnɛ Ahan. i tɛ mɔɔw fo yanni an ka taa Ahan. an bɛ foliw kɔni kɛ joona sa yanni an ka taa O diyagoya ye. Kosɛbɛ. Bajɛnɛ bi yan an k'a fana Bajɛnɛ somɔgɔw bɛ di e ka kɛnɛ Ɔfarimu bɛ yen Kulubali ka kɛnɛ alhamdulilayi Gafu dun ayiwa bisimila aba An b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ tulo b'i la. K'a f'u ɲɛna ko nin y'u ka kalanden mankan ye. U ka dugawu kɛ don n'a nataw la halisa. Cɛsiri. N bɛna lajɛ ka n sen da ni n sera n sen da o sen da nɔ na. ni ala sɔnna a bɛ Ni kɛ Ala sɔnna a bɛ kɛ awɔ. gafe ye mun fɔ i ma fɛn fɔ fɔlɔ wa Ayi. i ma baasi dɛ ala k'a di sababa bɛɛ Ami, ami. ayiwa nin ye Bajɛnɛ ye aw b'a hakili to a la don n'a nataw la ni ala sɔnna a ma Kosɛbɛ. n'a ye gafe a a fana bɛ k'a sɛlɛ Masha Allah. a kɛnɛ banaw la Kosɛbɛ. Bakari Traoré bɛ ten Ahan. i tun bɛ yan dɛ Jama siga t'a la. Awɔ ne tun bɛ yan. an bɛ taa wa An bɛ taa an bɛ taa. nin y'a ko bannen ye Kosɛbɛ. i t'a ɲɔgɔn An ka susuru yan. Ɔhɔ.